Allahi wa barakatuhu. Nga foli nga barkada ani nga waliɲuman dɔn n b'o ɲɛsin an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ma, Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ, jamana o jamana kulo b'an kana nga foli barkada waliɲuman dɔn n b'o ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ma, k'a ɲini Ala fɛ sija ani kɛnɛya labanko ɲuman ani lafiya o bɛ Allahu Ta'ala bolo, Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ma, k'a ɲini Ala fɛ kisi ani tagan ani wasa ani saga ni dawula ani bonya o bɛ Ala bolo, Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ma, k'a ɲini Ala fɛ jamana in Mali Ala k'a basigi, Ala k'a lakisi, Ala k'a lakana, k'a ɲini setigi Ala fɛ farafinna jamana bɛɛ Ala k'o kolosuma, k'a ɲini Ala fɛ silamɛ jamana bɛɛ Ala k'o jidi k'o kolosuma, k'a ɲini Ala fɛ silamɛ bɛ jamana o jamana kan Ala k'a lakisi k'a lakana o silamɛ ninnu kama, k'a ɲini Ala fɛ an baden minnu bɛ tugan na Mali jamana kɔnɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ, maliden ani jamana wɛrɛ den na waliden an'an taw, Ala ka tugan ja bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na la inshallah. O ko n'amura élection min kuma an ka jamana kan n'o ye kalafili ye président sigi ɲɛmaa ɲini, an b'a ɲini setigi Ala fɛ se bɛɛ bɛ sigi Ala min ma élection in k'a kɛ hɛrɛ la kisi la taga na bonya na, ayiwa k'a sɔrɔ tɔɔrɔ foyi ma kɛ jamanaden fan si la, Ala k'o k'an ye, k'a ɲini Ala fɛ politique mɔgɔw Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma, jamana in a ka se ka kolosuma an fɛ ni hakili ɲumanya ni baara ɲuman kɛli ye, k'a ɲini Ala fɛ faga kɔrɔlen min fana bɛ faga kunna jamana fana basigi ni jamana dɛmɛni Ala k'a se a n'a fanga di an n'olu bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ degun kɔnɔ Mali kɔfɛ, maliden la ani jamana wɛrɛ den na, silamɛ la Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye k'an bɔ degun kɔnɔna na. N'an bɔra yen an ka wajulikɛla tiɲɛtigi a dogolen n'a bangelen fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, an ka dugawu barikada waleɲuman dɔn an b'o ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen kelen na ma, k'a ɲini Ala fɛ olu jɔn bɛ kiraw jɔyɔrɔ la, u jɔn bɛ nabiɲumanw jɔyɔrɔ la, u jɔn bɛ maabaw jɔyɔrɔ la, u jɔn bɛ kuranɛ jɔyɔrɔ la, sija ni kɛnɛya labanko ɲuman lafiya Ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ minnu fana ka baara ye nkalontigɛ ni namara ni janfa kumaw fɔli ye réseaux sociaux kan ani yɔrɔ wɛrɛw la ani arajow la, ayiwa ani télévision ni yɔrɔ wɛrɛw la misiriw kɔnɔ, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u bila tiɲɛ sira kan, Ala k'u bila tiɲɛ sira kan. Sinon bi karamɔgɔya gɛlɛyara bɛɛ b'a kalama, n'i ko karamɔgɔya dɔrɔn ani i ye kumajuguba fɔ a bɛɛ ka kan, parce que bi karamɔgɔya gɛlɛyara gɛlɛya da bɛɛ, bɛɛ kɛra wajulikɛla ye bi, bɛɛ kɛra karamɔgɔ ye bi, bɛɛ kɛra forokiятigi ye bi, bɛɛ kɛra kɔlɔsitigi ye bi, bɛɛ kɛra i damana karamɔgɔ ye bi, internet ko tile in na, arajoso ko tile in na, téléso ko tile in na, forokiyadon ko tile in na, kɔlɔsi bi yɔrɔ kɔlɔsi ko tile in na. Ni mɔgɔ min kɔntana anw ka tile in na bi, i bɛ forokiya dɔ don i kana, dɔ filɛ ne yɛrɛ kana, o tuma k'i sigi ka dakuruɲɛ dɔrɔn b'a fɔ ni Ala tɔgɔ ni kira tɔgɔ ye, mɔgɔw bɛ da i la, mɔgɔw bɛ sɔn parce que mɔgɔw t'i dɔn. Nka n'i y'u caman dɔn i bɛ tigɛ o la, i tɛ da o la, i t'u lamɛn fiyewu. Mais an b'a ɲini Ala fɛ tiɲɛ yɛrɛ min Ala k'o dɛmɛ. Bon o tuma an ka foli bɛ karamɔgɔw ye, karamɔgɔ sɛbɛlamaw minnu fana ka baara ye a fulomaniya n'a jɛnɛyaba n'a namaraba n'a nkalontigɛba ye diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya tɔgɔ de diinɛ tɔgɔ ye, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o bɔ o sira kan k'o bila tiɲɛ sira kan. Ni Ala yɛrɛ y'a dɔn sa, Ala b'a dɔn ka kɔrɔ, ni min ti kana fiyewu Ala de b'o dɔn, anw t'o dɔn, Ala ka don an n'o cɛ. Ni kira Muhamadu Mustafa bonya n'a barika ye, ni aw silamɛ jamakulu bonya n'a barika ye, n'an ka sherifiw bonya n'u hɔrɔma n'u barika ye, sɔli ala Mustafa Karim. O ko n'an bɔra yen inshallah a b'a kalama cogo min na, su in na ka bɛn le 10 ayiwa 7e mois l'année 2018 nazara kalo tile ta san kalo 7 ba 2 sa ta ani 8 san, alhamdulillah an kun taara tournée dɔ la, an ɲuman donna Bamaɲare Mali kɔnɔ yan. Ni Ala sɔnna fana kibaruya wɛrɛ bɛ yen k'o da aw tulo kan n'o ye tournée wɛrɛ ye kun, an bɛ labɛnw na sisan inshallah. Ni Ala sɔnna alamisa don le 12 ayiwa 7e mois 2018 an bɛna minɛnw ta ni Ala sɔnna k'an ɲɛsin dugu la, dugu min ye Bɛlɛdugu o mara kɔnɔna ye.
kolokani mara kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnyana masantula komini kɔnɔna na an jatigila ye dugu ye min ye Zamugu Cɛtɛbugu ye o ye an jatigila ye ni ala sɔnna ala ta yɛrɛ ye min ye an bɛ taa fɔ an zeko la 100%. Tomi tɛ fala la mori ɲɛ tomi tɛ fala la buguridala ɲɛ tomi tɛ fala la subaga ɲɛ tomi tɛ fala la faama jugu ɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ bɛ taama i kunkolo sanfɛ ala ta ye min ye n'an sera o cɛw ma an b'olu fɔ an zɛmɛnen kɔ ala la jigiw dalen kɔ ala kan an b'o fɔ ni ala sɔnna an nana nka an nana bi ni ala sɔnna sini tile kelen dɔrɔn de b'an bolo Bamakɔ yan ka tila k'an labɛn ka yɛlɛ sinikɛnɛ ni ala sɔnna ka taa Bɛlɛdugu mara kɔnɔna na Kolokani mara kɔnɔna na Masantula komini kɔnɔna na jatigila ye ayiwa Zamugu Cɛtɛbugu ye inshallah an balimakɛ a n'an terikɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ ala ka diinɛ sira kan n'o ye Adama Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Maliti ma Adama Tarawele ala ka diinɛ kanujɔn don Adama Tarawele diinɛ dɛmɛna don Adama Tarawele fasojɔla don a y'an kanu ala kama kira kama silamɛya tiɲɛ fɔli kama n tɛ maa si ta fɔ ni ala ta tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bi k'anw fɛ o kan i b'a dɔn k'o tigi mago bɛ ala yɛrɛ la parce que karamɔgɔ min bɛ mɔgɔw tanu ka mɔgɔw ta fɔ pour que a ka se ka fɛn sɔrɔ o karamɔgɔ tɛ a balo cogoya kungo ye a si cogoya kungo ye nka ala ta ye min ye a n'a jɛra o de kama a b'o de fɔ aw ye 100%. adamadenya an y'o la wa k'a ɲini an fɛ ko ni ala ye se d'a ma a bɛ fɛ n ka taa a faso la an ka taa ala ta fɔ yen nɔ inshallah n ko baasi t'a la ni ala sɔnna an labɛnlen don an b'a ka bila la don fɔlɔ la an y'an labɛn tournée fɔlɔ la an taara u ka dugu la ka taa ala ta yɛrɛ min ye k'a fɔ u ka mara kɔnɔna na inshallah a wajulu bɛ YouTube sanfɛ a bɛ Facebook sanfɛ a bɛ réseaux sociaux caman sanfɛ o tumana fɛ tournée fɔlɔ kɔfɛ u ka mɔgɔw yɛrɛ bɔra an fɛ bonyamasegin ni barikada ni waleɲuman dɔn na o ko ka b'u ka dugu sigira ka b'u ka mara yɛrɛ sigira ka mɛn ko ni ɲɔgɔnna kɛra u ka mara kɔnɔ ko nin y'a fɔlɔ ye n k'o tɛ baasi ye o bɛɛ sɔrɔla ala ni adama ka ɲumanya a n'a ka faso kanu a n'a ka diinɛ kanu sababu la o kɔnɔna na fana u y'a ɲini an fɛ kun ko tiɲɛna ni wa u bɛ se ka an bɛ se ka segin a kan tournée wɛrɛ ka kɛ n ko baasi t'a la an b'a ka bila la adama yɛrɛ ye n wele k'an to tournée yɔrɔ la ko vraiment a kun ka d'a ye an ka don fɔ n ko baasi t'a la ni ala sɔnna alamisa don an b'a labɛn an bɛ taa a yɛrɛ seko ye fɛn o fɛn a y'a bɛɛ kɛ pour que baara in ka se ka nɔgɔya an bolo bɛɛ n'i ka faamu degré da don ani bɛɛ n'i ka limaniya degré da don mɔgɔ dɔw b'an wele u ka duguw la olu t'a dɔn ko denbaya yɛrɛ b'an bolo yɛrɛ fiyewu jango passe ko dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko ne bɛ balo yɛrɛ fiyewu dɔw yɛrɛ ye n wele kɔsa in na a ma mɛn kosɛbɛ fiyewu a ko alo karamɔgɔ ale ne ko naamu ko bɔn ko n bɛ fɛ ka taa n ka dugu la sini bɛɛ quoi i ka taa ala ta fɔ an ka dugu la ko sini bɛɛ n ko n y'a mɛn ni ala sɔnna sini bɛɛ n bɛ taa n k'a ka dugu yɔrɔ jumɛn a y'a yɔrɔ fɔ n ko baasi t'a la o sini bɛɛ ne taara u ka dugu la n taara fana n y'a sɔrɔ wajuli ko ma fɔ mɔgɔ si ye i y'a ye wajuli ko ma fɔ mɔgɔ si ye bɔn diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ n'i y'a kɛ sariya kɔnɔ i bɛ bonya bɔn anw bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a kɛ sariya kɔnɔ jamana in y'an ta ye mali jamana y'an ta ye an ye maliden de ye nka mali jamana in kɔnɔ an tɛ taama fiyewu ni sariya tɛ hali an bɛ taa Bɛlɛdugu taa min na nin sariya b'an bolo ka taa dalilu kɛsigi o tɛ k'a fɔ lahara ko ye n'o tɛ ala ko la mɔgɔ jɛ tɛ ɲini nka jamana ye mali de ye et puis malidenw de b'a kɔnɔ et puis sariyaw de b'an bolo yan hali ni diinɛ ko tɛ sariya dɔw b'an bolo yan sabu mɔgɔya ti ɲa fo a ka bɛnkan dɔw ta bon o bɛnkan wulibaa yɛrɛ ye ala yɛrɛ ka bɛnkan wulila ye kɛrɛnkɛrɛnnena bɛnkan minnu ma ala ka sariyaw violé ala ka sariyaw janfa bɛnkan min ma fɔ ala ka sariyaw kɔ o bɛnkan wulila ye ala janfala dɔ ye bon k'o bɛnkanw dafa an seko damajira la ka tila ka bɛnkan wɛrɛw dafa kun mɔgɔw yɛrɛ ɲinana minnu kɔ o bɛɛ dafalen kɔ an kun an bɛ sɔrɔ k'an sigi ko ala ko o tuma mɛ ne taara ka dugu la n taara sɔrɔ ci ma fɔ mɔgɔ si n ko baasi t'a la n y'a fɔ dugutigi ye k'a fɔ alimami ye ko bɔn karamɔgɔkɛ k'i nacogo yɛrɛ kama k'an bɛ jɛn n'a ye i ka ala ta fɔ n ko baasi tɛ n ko n y'a mɛn ni ala sɔnna an fana y'an labɛn an seko ye fɛn o fɛn ye an y'o bɛɛ kɛ an seko ye fɛn o fɛn ye an y'o bɛɛ kɛ an ye ala ta fɔ ka dugu la a diyara mɔgɔw ye mɔgɔw nisɔndiyara fana an bɔra ye cɛ ye ne fo ko ni cini barajongo ba a t'a dɔn mɛ a t'a dɔn han bɛɛ n'i ka limaniya degere da don ani bɛɛ n'i ka dɔnni degere da don mɔgɔ min tɛ mugan dɔn n'i nana ni 100 ye
n'a tununa o t'a tununnen dɛ e min ye 100 yira e de tununnen don y'a donc o la mɔgɔ dɔw t'a dɔn fiyewu k'an bɛ balo n'o tɛ an bɛ baara kɛ ala kama tiɲɛ don nka waledenw kɔni b'an bolo wa denw b'an bolo musow b'an bolo et puis an bɛ dumuni kɛ an bɛ ji min an ye mɔgɔ de ye bon mɔgɔya ti ɲɛ fɛn minnu kɔ aw yɛrɛ a b'o da tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ wari ɲini yɔrɔ ni fɛnw na bɛɛ bɛ butigiw la ani suguw kɔnɔ ani forow la bon anw ka foro n'an ka butigiw n'an ka suguw de ye ala ta fɔli ye o tuma ni o kɛra ka dɛsɛra ka olu labalo n'olu dɛsɛra k'a dɔn ko ninnu bɛ ka min fɔ nin y'an bɛɛ mago bɛ min na nin y'o ye nin y'an bɛɛ ka hinɛ sira ye nin y'an bɛɛ ka kisi sira ye n'an ye ninnu dɛmɛ ninnu ka se ka nin fɔ a ka ca ala fɛ an ka ɲinifɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya k'an don an ka butigiw kɔnɔ k'an don an ka tungan fɛ k'an don an ka forow la k'an don yɔrɔ caman na anw bɛ mankan ci ko foro donna kafiri mɛ foro b'anw bolo wa anw bɛ mankan ci ko so kafiri butigi b'an bolo wa an bɛ mankan ci ko nin kafiri mɛ o tuma anw b'o jumɛn na de mɛ i b'a dɔn o yɔrɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ ka defani de kɛ ala ye minnu defan an b'olu defan n'o ye adamadenya yɛrɛ kɔlɔsili ko ye bon n'o adamadenya yɛrɛ b'anw kɔlɔsi fana o kɔni kɔrɔ ko adamadenya yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya la mɛ a t'a yɛrɛ ka hɛrɛ sira dɔn bon adama fana a y'a seko kɛ adama y'a seko kɛ kosɛbɛ a y'a seko kɛ an bɛ se ka taa cogo di u ka dugu la jɔn da y'i se inshallah n'o tɛ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ na ni ala yɛrɛ tɛ maa tɛ se k'a kɛ abada a y'a seko kɛ ni ala sɔnna inshallah n bɛ dugawu ɲini silamɛ ayiwa dɔnni inshallah jamana caman réseaux sociaux kan Facebook kan direct la an bɛ Facebook kan direct la sisan groupe caman gulo b'an na Facebook kan sisan WhatsApp kan mɔgɔ caman gulo b'an na y'a ye donc réseau caman na mɔgɔ caman gulo b'an na sisan en direct n bɛ dugawu ɲini u fɛ kɔnɔjɛlenya sira kan wa laadiriya sira kan u ka dugawu k'an ye alamisa don an bɛna wuli k'an ɲɛsin bɛlɛdugu ma ka taa ala ta yɛrɛ fɔ 100% moriya ko tɛ dɛ ayi wajuli ala ta kitabu wa sunna a balimakɛ ni n'a ka kalanden ni n'a ka degeden don ali sangare n bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ an bɛ baara min na a mago bɛ dugawu la tiɲɛ na ni diinɛ yɛrɛ c'est à dire fɔ mɔgɔw de k'a dɔn ko ni diinɛ yɛrɛ tɛ an bɛ fɛn min na an tɛ se k'a kɛ foyi la n'a ma dɛsɛ mais diinɛ yɛrɛ de bɛ ala bolo a b'a jɔ n'a ye o dɔrɔn de ye ko in ye o dɔrɔn de don n'o tɛ anw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ kuma jumɛn an bɛ wuli kuma jumɛn an bɛ message ninnu lamɛn kuma jumɛn an b'u jaabi kuma jumɛn an bɛ taa voyage la kuma jumɛn wajulu bɛ kɛ kuma jumɛn wajulu bɛ bila ne tɛ ka kuma jumɛn bon n'i ye nin lajɛ dɔrɔn ma diɲɛ yɛrɛ ye kuma joli ye i bɛ sin k'a ye ten tiɲɛ yɛrɛ la ni ala dɛmɛ tɛ a tɛ se ka kɛ n ɲɛ bɛ mɔgɔ caman kunkolo la ɲɛfɛ sisan u bɛ ka nkutɛgɛw kɔrɔta ka foli kɛ dɔw bɛ ka message sɛbɛn ka bravo fɔ ka barikadali ni waleɲumandɔn kumaw fɔ n ɲɛ bɛ caman kunkolo la ɲɛkɔrɔ sisan n ka foli barikada waleɲumandɔn n b'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ani arajo caman fana tulo b'an na sisan direct la kɛrɛnkɛrɛnnenya arajo jamako joyila arajo maradɛmɛ joyila arajo kanari show joyila arajo jɛdugu fm bɛlɛkɔ arajo bango kunkan bango arajo salam bamako ani arajo wɛrɛw minnu tulo b'an na sisan n ka foli bi bɛɛ lajɛlen arajo oxygène bamako